kɛra cogo di o kuma ne ɲumankɛ tɔ de bɛ ka kɛ ne bolo juguman ya ne kelen ka nin fɛn fitinin dɔrɔn kɛ s'il te plaît hali kana na nin kuma fɔ hali kana na fɔ ne k'e ɲumantɔ de bɛ ka tila k'i bolo juguman ye quoi min kɛ e bɛ se ka ɲuman bɛ min e bɛ dumuni dilan ka bila ne kelen ye ka ne gilan fɛn to kɛ o ye ɲumankɛ tɔ bon s'il te plaît a to ne ka taa quoi mais e ne wele bɛ kan ka taa ça va i k'u ye ji bɔ i ka na la wallahi ko garbu de ne ma ji ɲɛgɛn na ka dumuni to ta la ko garbu ye ji k'a la n y'a faamu k'i taara kɔngɔ sa n taara kɔngɔ ni sanga na o labɛn ka di n kɔrɔ ma jɛnɛya ma ne bɛna bɔ ka taa si la kɔrɔ ma dumuni kɔrɔ la ayi foyi wallahi ala a min bɛ kɛ o i b'a dɔn ayi i jo t'a la ayi dɛ e nɔ de don wa e don denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye u malo ka dɔgɔ denmisɛnnin ma mara c'est pas grave nin dilan joona k'a di kɔrɔ ma kɔngɔ b'a la kɔnɔ dɔɔni sa wallahi n kan ka taa ci teliman baro la sa teliman de don d'accord ala ka bébé an tɛ ɲɔgɔn fɛ sa mun ne kɛra nin fosi ma kɛ fosi ma k'a la a bɛ se ka di n'a yɛrɛ ma awɔ a bɛ kɛ mɔgɔ la kuma dɔ la kana na n wele dɛ ne m'appelle pas ni don kuma sera il est à exagérer jusqu'à ce point d'accord ne bɛna n ka kɔngɔ bila ni ye ko ye na ere ɲɛ don ne y'a ba cɛ ka bɛ e la a si muru bɛ min ne tɛ muru yɔrɔ dɔn Allo bébé. Dabala, Aish. Na dade na ne jolimi. Ok. Awo, nyayela na. Kan fiti. Ko te togala. Kibaga. Dan iren. Cɛ a fɔ l'ex taara misiri la Oui, a taara misiri la. sinon cɛ n cɛkɔrɔba dɔ kana n jɔ kare kɔnɔ mɔgɔ kana n yan nɔ Non, fosi. a bɛ cogo di A tɛ togo la. ça va bien Oui, alhamdoulilah. ne ne ka di ne di ma Wow. Merci. i hakili b'a la n bɛ to ka i ko min ka di ye tan fo n bɛ to ka d'i ma kuma bɛɛ Ah. j'ai pas oublié Wow, oh là là. Merci bébé, o diyara n ye trop. Mais e ka mariage ko nin cunna ne kan. O kɛlen ma diya ne yɛrɛ walahi. mariage ma cuit ka sa mariage ko in bɛɛ e yɛrɛ de nɔ ye bon imagine depuis combien de temps ne ko e ma ko ne bɛna e furu hein e fa ne an nana ni woro ye u bɛ woro minɛ u b'a k'u b'u jɔ fɔlɔ ko cayara ko f'e ka tila kɔ la jaw ko de bɛ sen na est ce que ouais bon ne parents de fana tun bɛ ka pression ko fɔ ne ka muso ta a bɛ ta donc du coup moi j'étais obligé ka accepter e yɛrɛ ɲɛ b'a la ko in kɛra cogoya min na ou bien c'est de ta faute sinon ne nɔ tɛ o e yɛrɛ kɔni b'a dɔn e ka di ne cogoya min na n ye n seko bɛɛ kɛ pour que n bɛ se k'i ta cogoya min na e ma Mais a kun mana kɛ togo togo e fɛnɛ kun kan k'i jɔ ka ne makɔnɔ dɛ. Bébé ne parents kuma dɔ la an b'a ka ko ma nɔgɔ n'olu ko min dɔrɔn o de don est ce que i b'a faamuya ne kɔni bɛ se ka n jija ka n diyaɲɛ ko kɛ mais n'u ko ka min kɛ wagati min na parce que e somɔgɔw yɛrɛ ye ne fa découragé est ce que i bɛ ka yan e somɔgɔw yɛrɛ de y'ale découragé olu a kuma o kuma a mana kuma fɔ u b'a ko école mais a ko ko e bɛ se ka furu ka tila ka continuer ka école fɛ mais o bɛɛ la aw mɔgɔw ma sɔn. D'accord ça. T'inquiète ami filanan ko jateminɛ a ma D'accord. ne projet dɔw la n'olu ɲɛnabɔra ne ye wari dɔɔni sɔrɔ an bɛ fila an bɛ miliya de y'a ma Sérieux. wa e kɔni b'a dɔn e ka di ne ye E yɛrɛ ka di ne ye. ɲinan yɛrɛ de tɛ tila Awɔ ɲinan de ne bɛ tila. ɲinan de la ni tilala o ka ko bannen déjà i somɔgɔw bɛɛ bɛ ne dɔn ka ban mais j'espère que cɛ nouvelle ma j'ai i papa ma kɔrɔfɔli kɛ nouvelle in na kɔni même n kɛlen k'a si furu Bon. A ye ne kɔrɔfɔ ko tan ne kun bɛ ka tugu e kɔ k'e kun tɛ furukɛla ye a donna tan a bɔra tan a kun b'o de fɔ. non t'inquiète à tout cas ni n ka jetoni sɔrɔ n'o bɛnna ni tilalen yɛrɛ pepe an bɛ mariage kɛ yan nɔ. Problème foyi t'a la bébé. sinon e mun de la sini. Bon sini ne tɛ foyi la. sini tɛ foyi la.
Bon, sini on est restaurant par exemple bolo de amara. Restaurant. Ok, j'ai un truc. Donc c'est un plat parce que comme on a dit depuis mariage coffee, il y a un calon plat à peu près comme ça. N'est que mieux le restaurant. Est-ce qu'il y a quelque chose la bière? Bien sûr, n'a libé là, c'est le meilleur mariage go ndroni digre de la sonne se gagne ne otogori. E wore kanni. Problème dans la ça. Ama programme cinéma. Atuma yeni fitiriga c'est yama. OK. OK. Bye. Je t'aime. On va voir plus. Bye. بسم الله الرحمن الرحيم نعم اي امان كلي اي درجه semua kawin Pasti. Sesi gimana Fere? Iya, masih. Masih? Impressionan untuk mau kata bara lo ante meni kada. Ono cara ini. Maram bajirau. Abu ajira. Wala bajirau. Maram iya, itu na fone jibe molo susu go molo tomo. Muga molo de tomo don. Muga kamando re wala ko. Akamando. Muga ndora ne wala. Comme ne temo to kuno ya che, mo men profiter ki ya muso ka profiter bara ko ga gela asiga ko ga gela re. Wallahi. Asikilin ni. Menteri. Idagi hakili latike. Asibe kila ka changer ni be ko fe. Demisena hakili de be asilal sa. E bolo ko asite changer. Son terata asi mi no fe into e blene. Kepe. Wakatunu ko model. Mais igoro ka ni ga dim do enta. Ni mi me nyon fe yen asite. Tena kungere mi fe go kuma re fina mais e ga jete ni juma ya le deni ga ko. Menteri. Sebate fenju ko ya dingo. Mais parisien ni no mena nyon fe re. Mena kuma kelen fi. Nogon be mu nyini fe. Mu korote sogna. Ti sigi ini koroka kuma. Kanana hakilina fui tayere folo sisa. Iki shin ikati korola sigi aka kuma. Ni segene sanno. Ale mu ngadi kan kuma fone na folo. Ni ni koroma kuma folo ka soro kana su donel. O kono kuma ne kala nyini ni. Problem tala orlante moto masiga te mo fonga ni hagin na ngal ga kuy ni maro yi jenteri problem fu tala ta so 600 meta sa ay sega ta so 600 mona ay bi ko ni sega do ndiri ni ta shi bara yoro la ndiri idilla ta si so wallahi sega ta shi so ato tanto ngoni ni ga kuma bemede me bi ko ni kelen na sega ta so bi le bi ta bara la mais reposer non ni kala bara la erna meta so yama ni ko si ala sama merci beaucoup kali de mo loto mana ay akanya revende burenna ama chaw ni ngal ka semaine flador ne tatum semaine fla abu bega ba abu bega ke chukodi li yere mi ga zamet bi voilà me chagana dakante eti chaje wala nala se venga pol pon koray ha ni asima la yaka shiwran no kan bula mano ko de du de kuma no ko cheklen ga kuy mais al gala ka hakila ni mandi asima Arrivina albi karamasiana asi agara tori kara ni eboto emi on tranga chilage ebigi jone make ga chia kunu wula fe en nere kunga ha bo nyogon fe I kelen boro te problème ka chier no pour moi ibina na 6h kana fo 11h kara ka klagi jone ma ko te nega problème donc nen na erreur bo fona na sa niki ma on tranga chila
kana n'a fɔ ne ɲɛna k'i kun taara i ka ci la. Asi b'i bolo kɛ da ne de la. Kara danbe ko bɛɛ la. I jɔ ne ka taa ko ka bɔ fɔlɔ ne kan ka min fɛ ne b'o fɛ bon t'i ko i ka bɔ ne da wɛrɛ tɛ so in na e bɛ bɔ kan e bɛ na ne Asi sigilen sɔrɔ i ɲɛ yan nɔ i sira yɔrɔ min na i b'a fɔ ka tila k'i jɔ i sira yɔrɔ min na i b'a fɔ i sira mɔgɔ min bolo Kara i bɛ bɔ ka na i b'a fɔ ne ye. Kababo de quoi. I bɛ se ka kɛ nin bɛ kɛ cogo di de nin bɛ lakale cogo di. Halisa i b'o kuma kelen na. Mais e yɛrɛ k'a lajɛ. Fana o kuma kaɲi tɛ sa. I ma weleli kɛ ne dɔgɔnin ka kɛ a ma ne wele. O fana ye kabako de ka tile kelen kururu bɛɛ k'a kun fɛ o tɛ kojugu ye ka tila ka si a kun fɛ baarayɔrɔ la. Ka n'o kɛ kojugu ye sa. Kɔrɔlen a b'a kɛ ka sɔrɔ a m'a fɛ yan. Mais a ka n wele kɛ. B'a to n'a nana aw bɛ sigi ka kuma n'aw sigira ka kuma min b'a fɛ i b'o dɔn. Kɛlɛ y'a ta ni dusu ye tan tɔ i bɛ fili dɛ. A nin tɔɔrɔ dɛ nin tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de. Ayi. Faamuyala a ta ni dusu ye a ta ni hakili ye. N y'a faamu. Dumuni mɔna kɔni. Dumuni mɔna dumuni bɛ so kɔnɔ. Taa n'a yiri kɔrɔ. Ka taa min na. N bɛ n sigi k'a kɔnɔ bi n bolo tɛ don dumuni na n'a ma na. Aw kɔni t'a la nin bɛ se ka lakale cogo di. Allah. Oh, sigilan ta kana kɛ. Voilà, jɔ. Asi, e action min kɛ sa, i bolo ko mun de don? Ne ko Asi, est-ce que a t'e kunna sa ko e de ne furu wa? Kara i ye ne furu ne m'u furu o kuma tɛ yan yɔrɔ la ne ye ɲininka de i sira min ka don ne kan fo 11h Kara e sira min? Bon Asi, n tɛ n siyɔrɔ fɔ bi n tɛ n siyɔrɔ fɔ sini n'i bɛ min kɛ o kɛ. San de i kumara Kara e ka taa ne kan ka mun kɛ han ne b'o dɔn. Est-ce que mariage kɛ kuma ne mamuso ye cɛ fura min di ne ma est-ce que a ma Kara ka bɔ ka si a kun fɛ fura in bɛ sɔrɔ a tiɲɛna de ne kan ka mun kɛ ne b'a dɔn e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye. Kara kalikan fa ka ne malo ne sigida la. No. Ne yɛrɛ kɔni dabali banna sa. Halisa ko kelen. Ɲɛnɛmaya man kabakoya kunba. Ɲɛnɛmaya in kabakoya. Baasi foyi t'a la n'a nana ala sigi hakilimaya la a k'a kuma kɛ aw fila si tɛ denmisɛnnin. Ayi n yɛrɛ bɛ ka hami ayi ni tilela dun kuma kɔni sera k'a sɔrɔ a ma na ne bɛ wuli ka taa a ka baarayɔrɔ la n bɛ baarayɔrɔ dɔn. Ma se i ka taa yen. Ayi n bɛ taa yen kɛ
balma wɛrɛ tɛna min kɔ ala k'an kisi bamakɔ ma ɲi dɛ foyi t'a la denmisɛnnin tɛ o foyi di t'a la n'a y'a sɔrɔ a ye n wele n b'o faamu a ma n wele foyi foyi tuma dɔw la a ka di adamaden yɛrɛ de k'i ni lafiya i b'a sɔrɔ o dɔrɔn de don ne kɔni ne ma nin faamu e bɛ yan de kori baasi t'i la e nɔgɔ merci a kɛra cogo di a ma kɛ cogo la i yɛrɛ nɔgɔ n ja de kun tigɛla ne ni yɛrɛ de tun bɛ n kun mun bilala la a ye n kɔrɔ ne tun bɛ baarakɛyɔrɔ la surɔ baara de cayara n ma n sunɔgɔra baara mana caya cogo cogo k'e sunɔgɔra e tɛ se ka weleli fana kɛ ka weleli kɛ an kɔrɔ baara de bonyana bi i b'a dɔn ko ne ye n to fɛngɛ dilan yɛrɛ la ne sunɔgɔra masini kunna yɔrɔ min na fo ka dugu jɛ ni 11h kuma de ne ɲɛ yɛrɛ la Allahu akbar i t'a ɲɛfɔ fɛn tɛ fara ne kan dɛ e kɔni n b'a dɔn kɔni gerebu ma ji bɔ i ka da la bi parce que k'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka soli ka na e de garder mais dugujɛ ye minɛ ni gerebu ye ji bɔ ne ka na baasi tɛ an tɛ dumuni kɛ an ka dumuni kɛ sinon dɔgɔ n ko ten n ko nin t'i cogo kɔrɔ ye nka maanifin bɛ yɛlɛma su ko ni dugusɛjɛ cɛ ni baasi kɔni tɛ ka ban alhamdulilayi an bɛ tila dumuni na i tun taara yɔrɔ min n'a yɔrɔ fɔ e bɛ taa yɔrɔ la dɛ ka taa si i kun fɛ ka na an b'o jɛ i la ni kɔrɔkɛ bɛ k'i nɛgɛ ne t'i nɛgɛ kuma e ka dumuni labɛn sa nɔgɔ n dusu sumara sisan dɔ bɔ a la e taara si i kun fɛ kɔngɔ bɛrɛ bɛ se ka kɛ i la ɲɛnamaya ko don a taara dumuni kɛ yɔrɔ ma a bɛ tila k'a ɲɛfɔ an dabali kɔni banna n'a sɔrɔ foyi e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ taa yala ba ninnu kɛ bilen waati ne b'a dɔn i wele mun taara yen nba n cɛ ayi ɲaman tɛ yan bi ɲaman tɛ yan bi ko ɲaman tɛ yen saramantigi ko k'ale bɛna bɔ k'ale bɛna bɔ awɔ
a kan ka taa ci dɔ la komi ne kun ye charbon ko kuma f'a ye ni ka charbon minɛ ka na baasi t'a la non musow ka ko tɛ ban ni ji kun bɔra nin na in na bi ne kun ma daraka dun kuma bi ta in kuma kun bɛ sɔn ka caya dɛ nɔgɔ k'an ja tigɛ ni san pɛrɛncɛ ɲamacɛ ɲɛ bɛ ne kun ni ba cɛ i bɛ ne ka kɛmɛ naani i b'a a dunkan fɔ i jarabi papiye ma de ye ne ta ye koyi a bɛɛ ni san pɛrɛncɛ papiye b'i ka furu la papiye bɛ ne ka jarabi la kɛmɛ naani de bɛ bigi san ale de bɛ kaye san o de b'a sɛbɛn i mɔnamɔnakan de fɔ i b'i jɔ ko ɲamacɛ ne ye ɲamacɛla de yan e tɛ ɲamacɛla ye e ye mun ye Tabisata e bɛ fɛ ka ne ka furu sɛbɛn i b'a dɔn min yɛlɛ e minɛ nin bɛɛ la e cɛ de ni cɛ kɔnɔfurubaden yan Tabisata ni b'i ka mara baliyala a bɛ fɛ ka y'a mɔgɔti e san pɛrɛncɛ e sɔnna ka furu nin ma nin bɛ satisfait cogo la a bɛ mun de k'i la a mun bɛ s'i ma a mun de bɛ s'i ma a ma wusa ni e kɔ yala sɛgɛ kelen don ka teli bɔ mɔgɔ min kunna a ma wusa ni e kɔ yala ya Tabisata bon faut pas ten sa Tabisata ne tɛ nin bɛɛ kɔ koyi ne furu yɔrɔ to yen nɔ ka na ne ka furu sa dɛ i tɛ furukɛla ye i ni furukɛla man di wa i kana na don ne ka furu la k'i b'a sa awɔ i tɛ furukɛla ye i ni furukɛla man di mais e kɔni e ye cɛgana dɔ ka kɛmɛ naani minɛ i ɲinɛ n'o kɔ ne ka kɛmɛ naani e y'o minɛ o don k'e cɛ ma nasɔngɔ di ne ye cɛ ka nantankolonya fɔ ne e bɛ se k'a fɔ ko ne ni furukɛla man di e ɲinɛna dɛ don min e bɛ ka yala ka n'i kɔfilɛ dɛ don min e bɛ ka yala kare kɔnɔ k'i cɛ ka maɲumantɔ ko fɔ n'i ka kɛmɛ naani minɛ e ɲinɛ n'o don wa o de don a Tabisata o de don kɛ ne b'i ka kɛmɛ naani d'i ma tɛgɛ taa don wɛrɛ n b'i ka kɛmɛ don wɛrɛ n sen nɔ n ka kɛmɛ naani k'an kɔ don n ka kɛmɛ naani na o kuma t'a la kuma dɔn naani ma ɲi e ka taa ba yen ne b'i ka kɛmɛ naani d'i ma voilà mais sisan ne bɛ taa a ka di ne n'e ka ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn ye cogo di sisan Tabisata an tɛ se ka ɲɔgɔn ye dɛ ah bon n'an tɛ ɲɔgɔn ye ne bɛ yan yɔrɔ dɔn ne bɛ to ka n'i nɔfɛ kɛ o ye diyagoya de ye o ou bien i ka numéro da n b'i wele téléphone tɛ ne bolo téléphone t'e bolo n yɛrɛ ye téléphone dɔ san o don ko 150 a téléphone y'a da ye a to ka sonni a yɛrɛ ma de quoi mɔgɔ si ka n'i wele a la ni ne tɛ i y'a faamu wa Tabisata ne tɛ k'i ka téléphone minɛ o ka nɔgɔn kɛ ne bɛ yan yɔrɔ dɔn hey est-ce que i bɛ ne dɔn voilà sinon n bɛ don sisan k'a f'u ye n ko wa n ko ne n'i kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ jogo bɛɛ dɔn o kuma kalo kelen kaso la dɔ bɛ ne janfa Tabisata ne m'i janfa sa e ka taa ba yen an b'a kuma kɛ taa non ɲɛnamaya ma nɔgɔn dɛ n kɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ furu sako la nɔgɔ bɛ mun na Asi tiɲɛ yɛrɛ ne tɛ ka Asi ka ko faamuya bilen tiɲɛ yɛrɛ ne tun bɛ fɛ ka furu sali ko in démarche daminɛ quoi awusubilayi minɛ sitana razimi n kɔrɔ sɔgɔmada in na Asi ye ne dɔgɔya Asi bɛ ka bolo k'i bolo filifili a bɛ ne ka bugɔ e n'a sera o yɔrɔ ma Asi bɛna den nasugu jumɛn wolo sa n dɔgɔ an ka kalanbagaw ko muso furu tɛ cɛya ye muso marali o de ye cɛya ye o bɔra an ka kalanbagaw n'an ka cɛkɔrɔbaw da an ka kalanbagaw ko ka muso jugu mara e bɛ baraji min sɔrɔ o la n'a jiralen la e bɛ taa kɛ muso jugu furu ye n kɔrɔ ne kun sɔnn'o ma koyi n y'a ɲini ka Asi dilan cogo cogo siɲɛ dɔ ta kɛra cogoya min na e yɛrɛ m'a fɔ ne ɲɛna ko ne k'a to yen ko n k'a mara an b'an seko bɛɛ k'o la pour que a bɛ se ka dilan cogoya hali bi an k'an se kɛ furu tɛ cɛya ye dɛ muso mara de ye cɛya ye furusa tɛ an ka du danbe ye an bɛ solution de kɛ an bɛ Asi mara nin cogo in de la a bɛ bɔ a la dɔɔni dɔɔni nka k'a fɔ k'i b'a furu sa ayi bon n kɔrɔ ne ɲɛ bɛ nin ko la cogoya min na a ka di ne ye ne bɛ muso filanan ɲini alihamudulilayi rabbil alamina o kɔni n t'o contre la nka hali o an ka hakili sigi dɔɔni an ka Asi lajɛ a bɛ yɛlɛma o fiɲɛ de b'a nun na sabu a b'a kun na ko fɛn b'a cɛ kun o fiɲɛnin de b'a nun na ni Asi ma yɛlɛma fiyewu ne yɛrɛ bɛ fara i kan an bɛ dɔ ɲini
awɔ an ka dumuni kɛ ayi an ka dumuni kɛ sa il faut que i ye n jatigɛ a ka rendez-vous kun bɛ ni dɔ bolo midi i ti jɔ an ka tila dumuni na sa bɔra a ka min bɛna taa n sen na ka ŋɔnɔ sa n dɔgɔ k'i bila da la awɔ a bɛ kɛ ten de a barika ni ma taa ninnu dossier ninnu d'u ma sisan san mana fan sisan a bɛna mɛn o ye tiɲɛ n dɔgɔ ɲɛnɛmaya ma nɔgɔn dɛ a bɛ dilan a m'an fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ala m'a kunkolo bɔ a ye a ka nɔgɔn tan sa est ce que a ye fo bi a ye ne fo sɔgɔma in na a ye ne fo n kɔrɔ a si ye fo bi a si ye ne fo dɛ a si yɛrɛ kun kamana gannen do e yɛlɛ la koyi alhamdulilayi rabbil alamina ɲɛnɛmaya ko don n dɔgɔ a bɛ ɲɛ sa terikɛ dɔ bɛ n ta ka mobili la o tɛ baasi ye e yɛrɛ ka mobili ko in a bɛ ɲɛ sa ni n y'o sɔrɔ dɛ awɔ i bɛ a bɛ bɔ i da k'a ma bɛn a bɛn san pɛrɛn cɛ n'i y'i sɔrɔ kabini kelen dɛ o n yɛrɛ tɛ taa n'i ma bisu kelen kɛ na tapsha tata hey du kɔnɔ san su na mi wele ne bɛ ka n yɛrɛ sɔrɔ mun ko de kɔnɔ tan tɔ kunu 400 e bi téléphone bura bɛ se ka nin ye ne bolo wa walayi aw bɔra ayi n fɔra charbon tigi de ko ale dun ko ne ka taa joona ne dun taara san ne tilala ka taa sɔrɔ tuguni ale tɛ yen ni tɛ baasi sa charbon ko kɛ ne bɛna bi n bɛna ni bɔrɛ kelen fɛ y'a ma n kɔrɔ ne bɛ siran ɲini an bila yan mais kɔrɔ n'i taara i tɛna taa baara yɔrɔ la bi ayi bi n tɛ taa yɔrɔ si ko f'i kana na wuli tuguni k'i bɛ taa baara la dɛ kuma kana sɔn ka taa baara la bi ayi a tɛ taa yɔrɔ la bi e kun yeli de jɔrɔ bɛ na o baasi tɛ taa mɛ i taatɔ tɛ nin i ka si kun fɛ tugun i bɛna n sɔrɔ yan non ala ka se ni ɲuman ye awɔ k'e fana b'i ka charbon tigi sɔrɔ yan a kun tɛ yen a kun tɛ yen a m'a fɔ k'i ka charbon to k'ale bɛna ni bɔrɔ kelen awɔ bura bɛ se ka nin ye ne bolo wa Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega bɔ k'a fɔ a ɲɛna k'aw ka série kura a bɛ série min demandé kojugu furujugu an b'a fɔ a ɲɛna ko série an b'a bila mardi o mardi ani jeudi o jeudi an b'a fɔ an b'a bila siɲɛ 2 dɛ comme an yɛrɛ a bɛ kurantigɛ ni fɛn bɛɛ kalama sisan donc du coup an b'a bila soit mardi soit jeudi ok donc ka débriefing dɔ kɛ Janfa ka position na donc a ka bila kunna a ka to page in sanfɛ Janfa ma ban dɛ Janfa bɛ nalen an bɛ ka Janfa labɛn a bɛ se ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan cogoya min na donc o yɔrɔnin fana fɔ an ɲɛna barisa ɲininkali cayara kojugu donc la famille an ka numéro de téléphone filɛ nin donc ni mɔgɔ min fɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ k'u ka publicité ka kɛ i ma ye donc du coup a bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ numéro in sanfɛ donc a ka abonné a ka cloche activé a kana vidéo baden bɛ yen nɔ c'est pour vous.